الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. لك نبتومني لك نهمنا كون نغيا لك نجرمو يفا لك كالوتي مدام لك هنا نسافلو بلا نبا نفا نبا نمتش نبا نمسو يالان تكبر مونا ni yɛrɛ lala ala ko la wa fɛn kan da ala la ka dɔ fara kan ka siga bɛɛ bɔ n'ala ko la kan dɛngɛnɛ ala ko la ni exemple ta ni bɛ lamɛnna sisan a dɔ la i bɛ lamɛnna téléphone dɔ la téléphone tɔgɔ peut-être iPhone ne ou bien Samsung ne ou bien Huawei le ou bien Xiaomi le ou bien LG la kɛra téléphone sugu sugu ye ni ka téléphone tɔgɔ yɛlɛma ka kɔfilɛ i bɛna ye a dilanbaga tɔgɔ sɛbɛn b'a kɔfɛ ni iPhone ne i bɛna Apple ye français ko ko la marque à la pomme i bɛna o y'a kɔfɛ c'est à dire yɔrɔ min y'a dilan a bɛ signe dɔ bila fɛn na ka fɔ ɲɛna ko non ne le kan dilan ne talen ni n'i taara mobili côté la o kelen a kɛra Mercedes ye Toyota ye Hyundai ye a kɛra mobili sugu sugu ye mobili dilanbaga b'a signe bila kan o kelen n'i taara aéronautique la avion bonda la Boeing bɛ yen Airbus bɛ yen mais il yɛrɛ bɛ se yɔrɔ dɔ la façon que bɛ fɛn tɔgɔw dɔn tuma dɔ bɛ mobili dɔ ye il yɛrɛ ma de ka mobili tɔgɔ ye mais n'i k'a ye i bɛ se k'a marque fɔ parce que a dilanbaga i degela baara nɔ na f'i yɛrɛ b'a baara nɔ lɔn adamadenw an bɛ ɲɔgɔn lɔn n'o ye i yɛrɛ bɛ baara i b'a fɔ non karama sina ka baara tɛ nin ye parce que i degela tigi la i k'a baara kɛtaw lɔn f'i b'a baara nɔ lɔn n'a ka baara min kɛ i b'a lɔn ko nin le hali n'i m'a lɔn k'a tigi la kɛ i bɛ se k'a fɔ karama sina baara nɔ le nin o y'o kɛcogo ye adamaden fana bɛɛ tu an b'a ye an ka baara min kɛ k'an nɔ bila la a ye lɔn ko non an n'u le kan kɛ an nɔ bɛ nin na ala ko fana bɛ ten min kan da ala yɛrɛ la k'a fɔ ko siga yɛrɛ tɛ ala ko la o le dunya kɔnɔ adamadenw bɛ kuma caman fɔ anglaw ko ma ko nonsense kuma min kɔrɔ t'a la nafa t'a la an b'a caman fɔ nka adamaden depuis n bɛ yen n ma de ka kuma kelen mɛn hali ni su la adamaden bɛ kuma caman fɔ dɛ Einstein yɛrɛ ko ten ko la stupidité de l'homme est infinie c'est-à-dire ko adamaden ka lalomaya ko dan t'a la tuma dɔ mais n ma deli k'a mɛn depuis ala kan dan mɔgɔ dɔ k'a fɔ ko ale ka sankolo dan ou bien ale ka dugukolo dan ou bien ale ka kɔgɔji dan ma deli k'a mɛn toro la ni dila k'a mɛn a bɛ se ka kɛ mais ne ma deli k'a mɛn parce que i tɛ se k'o fɔ munna ne ni le tɛ se k'a fɔ ko ne le ka iPhone dilan parce que ni k'a fɔ dɔrɔn n kɔ bɛ taa dalɛ bɛ ɲini fɛ a bɛ lɔn ko ne ma dilan donc mɔgɔ si ma deli k'a fɔ ma deli k'a mɛn ko ale ka sankolo dan ko ale ka dugukolo dan ou ale ka kɔgɔjiw dan fɛn kelen min y'o fɔ o le ala ye ko ale le ka sankolo dan ale ka dugukolo dan fɛn b'o cɛ ale le k'o dan ala le k'o fɔ an le ko ten ko big claim n'i ko ten kuma balo dɛ k'a prouver fana an fana b'a dɔn adamaden min ye fɛn dan min ye fɛn dilan ale le b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan ala ka fɛn fɔ sankolo la a fɔra don min na adamaden hakili tun tɛ se k'a sɔrɔ kelen a moyen kun tɛ adamaden bolo ka se k'a découvrir fila nka lɔn sela yɔrɔ la bi lɔn k'a caman prouver o bɛ kɔrɔna kɔnɔ fɛn bɛ siga t'a la lɔn dagaw yɛrɛ fɛ physiciens ni astronautes fɛ o ko l'univers est en expansion c'est à dire sankolo du c'est à dire dɔ bɛ farala univers kan yɛrɛ le ala ka dan univers ni galaxie dɔ bɛ ka fara kan ala ko fɔ an ɲɛ ka kɔn sanji 1400 a ko wa samaa banaynaha bi aidin wa inna la musi'un ko ne ala ne le ka sankolo dan ka dan ni fanga ni barika ni se ko ka ne ala fana mɛ dɔ fara kan waati bɛɛ musi'un wasa ka fɛn la k'a lawasa waati bɛɛ ala ko a b'o kɛ o fɔra don min na o kuma prouver dɛ mais bi a prouver la scientifique physiciens astronautes bɛɛ laraw la ka fɔ o ye tiɲɛ ye ala ko ale ka sankolo dan ka dugukolo dan a fana k'a nɔ bila la n'i k'a ɲini i b'a la nɔ y'a bɛɛ la i bɛna kuma caman mɛn
dɔw ko non ko nature le ka fɛnw dan ok an ko kuma ta nature le fɛnw dan kuma fɔlɔ ye min ye physicien yɛrɛ ka a sabati k'a fɔ ko waati dɔ tun bɛ ko nature yɛrɛ tun tɛ yen c'est à dire ko nature dilanna wele ko ni k'a filɛ physicien b'a fɔ ko the big bang o ko le grand tremblement je pense français la b'a fɔ ten de arabu ko ma ko al-infijarul kabir c'est à dire u bɛ kuma théorie kan dugukolo yɛrɛ dilanna cogo min na univers nana cogo min na o bɛ kuma théorie kan hali n'a dɔ caman bɛ karamɔgɔ bɛ kuma caman fɔ a la mais n tɛna don détail la o ko donc o yɛrɛ sɔnna k'a fɔ waati dɔ tun kɛra sankolo ni dugukolo ni fɛn tɛ o yɛrɛ ko dugukolo c'est à dire univers dilanna ça fait 13 milliards d'années o ye l'on c'est la min ma bi an ko an l'on c'est la min ma c'est à dire bon milliard peut-être an ka fɔ bamanankan na million kelen o ye ba kelen sigiyɔrɔma ba kelen o ye million kelen million kelen fana sigiyɔrɔma ba kelen o ye milliard kelen o ɲɔgɔn fo ɲɔgɔn c'est à dire o ɲɔgɔn ba tan saba o ɲɔgɔn tan saba komi million ba tan saba san o k'o dugukolo danna ka na se waati min ma k'a b'o la c'est à dire univers o ye bi l'on c'est la min ma an t'a fɔ cani n t'a fɔ galon ne nka an ko an selaw le ma bi donc an k'a lɔn ko univers nin yɛrɛ tun tɛ yen adamaden sɔnn'o ma k'a fɔ k'a tun tɛ yen fɛn tɛ o bɛ se ka fɛn dilan cogo di fɛn fila bɛ yen c'est impossible adamaden bɛɛ ko la a ma se i ye doctorat sɔrɔ a ma se i ta université la n'i k'i hakili miiri dɔrɔn fɛn fila bɛ yen i b'a dɔn ko impossible dɛ a fɔlɔ ye mun ye k'a fɔ fɛn tɛ se k'a yɛrɛ dilan siga foyi t'o la fɛn tɛ se k'a yɛrɛ dilan fɛn fɛn ɲɛ b'a la ɲɛkɔrɔ a k'ale misɛnnin de a tɛ se ka bila ale kunna ko misɛnnin de k'a yɛrɛ dilan impossible fila ye mun ye k'a fɔ fɛn fɛn fana dilanna a bɔra fɛn dɔ de la mais téléphone b'ile bolo dɔ le ka dilan mais a fana dilanna ka bɔ fɛn dɔ de fana la nɛgɛ b'a la daɲa b'a la mana b'a la fɛn caman b'a la donc fɛn tɛ se k'a yɛrɛ dilan kelen fɛn fana tɛ se ka dilan n'a ma bɔ fɛn dɔ la nka an ka lɔn n balimacɛ bɛ miirila question ma sisan ni balimamuso ani fa ala yɛrɛ bɔla juma de la o tɛ ala kila ko sallallahu alaihi wasallam a ko dɔ bɛ ɲininkali fɔ bɛ taa ɲininkali ko jɔn de ka ala yɛrɛ dan question de n'i k'a filɛ tuma dɔw kɔrɔ t'a la mais kɔrɔ b'a la par exemple bɛɛ delila ka n yɛrɛ ɲininka jɔn de ka ala dan ala yɛrɛ bɔla min a delila ka na n bɛɛ kunna waati dɔ la cogo dɔ la a jaabi an hakili b'a la docteur Toha Ivoire ka docteur dɔ le Buwake k'ale a ye kalan kɛ darajis la Buwake n yɛrɛ ye kalan kɛ madrasa min na an bɛ dugawu kɛ ala ka si barikama d'a ma ka barika don a ka lɔn na ka kɛnɛya d'a ma an hakili b'a la an ka séminaire dɔ kɛ 2008 daradis la dɔ ka docteur Toha ɲininka ko adamaden hakili bɛ se ka sɔn cogo di ko fɛn dɔ bɔla c'est à dire fɛn dɔ kɛla a ma bɔ foyi la docteur Toha ka jaabi lon tɔgɔ an hakili b'a la a ko admettons k'a fɔ ko an bɛna fɛn bɛɛ source filɛ ka fɛn bɛɛ bɔyɔrɔ filɛ fɛn bɛɛ bɔla min ok i la yɛrɛ adamaden bɔla min i bɔla i ba ni fa la ok i ba ni fa bɔla a ba n'a fa la o bɔla o la o bɔla o la o bɔla o la an bɛ taa se adamaden laban yɛrɛ ma adamaden laban yɛrɛ bɔla min ye adamaden fɔlɔ yɛrɛ bɔla min o bɔla nin de la o bɔla nin de la an bɛ munumunu ten an yɛrɛ kan o de ko cercle vicieux c'est à dire i bɛ munumunu yɛrɛ kan taayɔrɔ t'i la i komi i yɛrɛ ɲininka sɛ bɔla min ye a bɔla sɛfan la sɛfan bɔla min a bɔla sɛ la sɛ bɔla i bɛ munumunu ten fo i yɛrɛ kan taayɔrɔ tɛ k'i la i bɛ munumunu yɛrɛ kan taayɔrɔ tɛ a ko mais c'est à dire n'an k'o kɛ i munumunu na cogo cogo f'i taa se yɔrɔ dɔ la ka taa sɔrɔ fɛn dɔ kɔni bɛ yen fɛn bɛɛ bɔla ale la ale ma bɔ foyi la f'i so ma o de ye ala ye o de ala ko huwal awwal wal akhir ko ale de ye fɔlɔ ye c'est à dire foyi tun tɛ ka kɔn ala ɲɛ fɛn bɛɛ bɔla ale ala la i y'a fɔ aw bɛ se ka kɛ cogo di fɛn dɔ bɛ se ka ko ale de ye fɛn bɛɛ dan ye ok an yɛrɛ ɲininka an ka comment dire an vie moderne na ɲɛnamaya yɛrɛ an ka sigi cogo la an ka jamanaw sigi ni cogo min kan n ko mɔgɔ dɔ bɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ ko fanga b'ale bolo ni bɛɛ ye o ye kelen n'ale k'a bila yɔrɔ min na a bɛ bila yen n'i ka système judiciaire fana filɛ an ka kiti bondaw n'an sariya bondaw sariya so dɔw bɛ yen c'est à dire haute juridiction an b'a fɔ n'ale ka kuma bila yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ se k'a bɔ yɔrɔ la dan de b'o ye adamadenw yɛrɛ ka kuma ye o
mais comme adamaden fana il be min na dole ki blala ça que mɔgɔ dɔ bɛ se k'i boy o le différence adamaden n'ala cɛ mɔgɔ ma ala bila donc mɔgɔ tɛ se k'ala boy mais de ta c'est vrai a fɔra ko il a kuma y'a dan ye cani ni le ka min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan fo ni yɛrɛ k'i yɛrɛ ka kuma wuli sinon e ka min fɔ a bɛ dan o le ma parce que n'an m'o kɛ k'o tɛ tagafan sɔrɔ fo n se yɔrɔ dɔ la ka dan bila fɛn na k'a lɔn ko non ni de y'a dan ye a tɛ se ka tɛmɛ nin kan o ye adamaden yɛrɛ hakilina baara ye an min y'a kalan bɛn de finance ni économie ma n'i ka système bancaire filɛ o b'o kelen de fɔ banque centrale bɛ yen anglais b'a fɔ ko the lender of last resort c'est-à-dire le prêteur de dernier ressort c'est-à-dire fɛn bɛɛ bɛ taa laban ni ko banna cogo to système financier la a bɛ taa laban banque centrale le ma ale de y'a dan ye donc adamaden yɛrɛ ka ko la an k'a lɔn fɛn dɔ bɛ kɛ yɔrɔ la fo an ye dan bila a la dan fana bɛɛ y'a dan de ala ye ale de y'a bɛɛ dan ye ala ko Allahu Samad ale de y'a dan ye c'est-à-dire fɛn bɛɛ bɛ sɛmɛ ka taa ale le ma fɛn bɛɛ bɛ taa laban ale ala le ma fɛn bɛɛ bɛ den ale ala le la nka an ka kuma min f'i ɲɛna i bɛna kuma caman mɛn a la min ni si tɛ kelen i bɛna kuma caman mɛn mais an bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ala k'o le fɔ alakira ni sallallahu alayhi wa sallam a ko fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dhikrun laka wa liqawmika wa sawfa tus'alun ko alakira ko ni ala ye fɛn jigi kan kɛ min ye kɔrɔna ye min ye ala ko ye kɛ ko a minɛ i sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ la i jija ma dɛ a minɛ ka ɲɛ a ko i bɛ sira tilen de kan sira ɲuman i b'o le kan nin kana sigi ale la dɛ mɔgɔ doli ni hakili kɛ cogo cogo ala ko kana sigi ale la ko minɛ innaka ala sirati mustaqim a ko mɛ ni kɔrɔna nin wa innahu la dhikrun laka wa liqawmika ko ni kɔrɔna nin ye taasi le hakilila jigi sira ɲuman o ye e ma ani ka manton ngi ci min ma min y'anw ye a ko mɛ wa sawfa tus'alun ko a bɛna ɲininka dɛ a bɛna ɲininka parce que ça dit excuse tɛ ala ko la ala k'a se bɛɛ kɛ k'a yira n na cogo bɛɛ a ko rusulan mubashirina wa mundhirina li alla yakuna linnasi ala allahi hujjatun ba'da rusul ko ale ala ka cidenw ci kana mɔgɔw nisɔndiya kana mɔgɔw lanisɔndiya kana mɔgɔw bagabaga a ko mun kosɔn prevu kana kɛ adamadenw bolo ala kan k'a kɛ cogo bɛɛ an se k'a faamu prevu kana k'i bolo sini ala ko ten an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin ta fɔ kiyama lon ye ko ala ko kuma fɔ ɲɛnɛ n kun tɛ ala ko kalama a fɔra dɛ ala k'a se bɛɛ kɛ mun n'an yɛrɛ ye bɔ ala ko kalama ka cidenw ci k'a kabako yira an na n'i b'a ala ka kabako ye ala bɛ dɔn ni fɛn fila ye ala ka kɔrɔna ala de k'a yɛrɛ dɔn anw t'a ala dɔn ne m'a ye e m'a ye hali cidenw ma ala ye mɔgɔ si ma deli ka ala ye parce que an tɛ se ka ala ye nka a ka yɛrɛ ale k'a yɛrɛ fɔ ɲɛnɛ a y'a kɔrɔna kɔnɔ ne ala bɛ ten kelen fila saba k'a cogo mankutu fɔ ɲɛnɛ a tila k'a fana a ka mankutu n'a ka kabako bila a ka danfɛnw na i b'a ala ɲini ni fila dɔ la kelen kɔnɔ a ka kumakan a n'a cidenw ka sara ou bien a y'a danfɛnw i b'a ala ɲini o kɔnɔ k'ala ka kabako n'a ka bonya lɔn o fila dɔ la kelen kɔnɔ nka a ma ban dɛ shetana n'a mi ɲɔgɔn na a ko ten ale fana le ko f'a ye adamaden de firi a ko قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين أكو على كوي كان فري كوي لك أكو على لك على فري كسر لك على فري لك على بويا أما أكو على فري أكو على بناس على على فري أدم الكوسو كأدم في سنالي أكوكو على كل أقعدن لهم صراطك المستقيم كمنا سجيا سرات لنيلا سري منا دولو نيكا سرات لنجي سرام بسي على ما نبسي وسرا لونيه كوفري نيكو سوبي كمنا ونيافه او كوفه او تك او نيمان او كيني بروفه او نيمان بروفه او كورلي شيطانا بينا يكافن كلينين بلاكي فريكا بوالا كوكا أكو مي نتسوغو بيكي كو فريكا بوي كابوي غاسراكا
lalla ni kitigani ay wati gara sa amna kuma shitana bada bada firi chogumna shitana ya a rizu anaka janfa bada bada soro chogumna amna kuma kan ma shitana ko tenda ko mi nyogona alak fana Allah fana ka fanya korna kon ako inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa ko shitana yi ajuli aya juguyamne ayamne ajuguye ako innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir ko shitana be sadi aka jamakura bena mogom lafri abo willa le kutuke jahannama donye ko frika bole kala saraka akla ko inna ash-shaytana lakum aduwwun mubin mamna shitana yi amba ngolo nya fonga da mari an danal jinali kama an dana kiyamali kama an fak mal jina kono lu shaytana li afrika bo kono abola la ka fane fana ko inna ash-shaytana lakum aduwwun mubin ko an fadama an bawa ko shaytana yi ajugu yere jugum na juya bangi na dunte ala ko fanyene ngani be ko fe fem binere lasrani fem bay ne ba ne fa ne bad machin bad mamso mesrami nyekate mabegan sayate banate koronate fangana yerete me fenkeli nin sila ka nyana ma fle alamadin ame ko chamake ibe ta ibe permis de conduite passé ibe se ka je ni ka je ibe se ka kantukun ibe ka shenkeli shen flash shen saba ibe zama chamake ita soro ibe se kan fi ba soro ibe bara nyini kenkele shen fla shen saba ita soro na iba nyini fi ba soro meni sila kan nyana ma yere fle nyana ma be komi sadi mogodo ka kalandima ka bien din kelempe qu'on n'a pas droit à l'erreur. Ah, on le ben lasran. On n'a pas droit à l'erreur. Ça dit free placité. Kalan bien kelen ani kalan kelo le bitega kono. Ku ya bon ka siblu soro. Ni ya jen ya bani. Kelempe. Ah, anji yare. Ni yo jen o ya bani abana peu. على ذلك هو الخسران المبين كل يه سدي يفونا كو يرى قدام بوي سدي بونو دان اولي بوي يا بونكا جن كان كيسه كلن بيلي بورو نينا ما كونو شن كلن اتيكا شن فلا ني موم سالا يا كيما يا دنيا يا كيما دامنلا شن كلن بي ابون دنيا كونو فم بيجين يبسكا furu be furu muso ala bi jaga furu muso jugo be furu sa furu sa be dogre furu cha jugo be furu sa be furu I den be sa den jugo soro ala be dodna min kan ibe fen soro alternative be se ka soro la chugo dola mais dunya yere tesi examine alternative tala de angala ko to there is no alternative ça dit ko kelen pele bien kala kelen e bitega kono ni ka bon ka jen o ya bani o ba ma la sara ni sila ka minyana mare man chola kafako you got one shot ça dit shen kelempe mano o be bela sran o fana ka nga bela sran parce que ni ko jen angala ko de ko you are done ko ya bani faut to ko fetun ni ka la ko jen c'est fini. The game is over. Machi bana foi te ko fatuni. Famle ko mala kadam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.